Mali sariya so koni bayre Mali kalataw la ale koni bora a dogo kɔnɔna la. Niger aga finitugu ka ɲɛmɔgɔ koni bila kana bɔli la Mali kɔnɔ. Mali kan yɛrɛ ye kalaso olu koni be dɔgɔkun kelen koni barabila kɔnɔ. Kai a yirala ka fɔ ko camancɛ kalanso koni n'o ye dugukolo kɔnare ko olu fana be barabila kudayi dɔ kɔnɔ. An balimaw aw bisimila ye an ka bidon kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibara ninnu na kulu walawala ye. Kibara fɔlɔ o be tali kɛ min ye Mali sariya soba ye o ba yɛrɛ Mali kɔni okumu kɔnɔna la. Ayiwa a kun yirala ka fɔ Mali sariya soba ale kɔni kalataw kɔni kun bɛna kɛ min ye mars kalo tile 19 ye nka a yirala ka fɔ ko o bɔra a dɔgɔ kɔnɔna la. Ayiwa kibara minnu sera ma koɲa la olu y'a yirala ka fɔ ko juma tɛmɛni min kun ye mars kalo tile 10 ye Mali cakɛda min sigilen bɛ kalafili kɔni koɲaw kunna ni ale yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔba ye colonel Abdoulaye Maïga ye ale kɔni ye conférence de presse dɔ kɛ o hukumu kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ale kɔni kun ye kunnafonidilaw wele k'a yira ka fɔ min yɛrɛ kɔni kun ye Mali sariya soba kɔni bayɛlɛmali kalataw ye ko o kɔni kun tɛ se ka kɛ fɔlɔ min k'a sɔrɔ référendum kɔni kun kalataw kɔni ma kɛ o de hukumu na a y'a yira ka fɔ ko min ye Mali sariya so kɔni bayɛlɛmali kalataw ye ko ale kɔni bɔra a dɔgɔ kɔrɔ wa ko a bɔlen a dɔgɔ kɔrɔ la ko o tɛ dɔ wɛrɛ o de ye k'a yira ka fɔ ko jɛkulu min sigilen bɛ kalataw kɔni labɛnni kan ni a bɛ fɔ o ma EDGE ni a bɛ fɔ o ma nanzarakan la autorité indépendante des élections ko o cakɛda in tɛ Mali région kura 19 in kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni na o de hukumu na a yirala ka fɔ ko min ye Mali sariya soba kɔni yɛlɛmali ye ko o kalataw kɔni bɔra a dɔgɔ kɔrɔ nka a don kelen kelenna kɔni ma latigɛ nka min ye Abdoulaye Maïga kɔni ka kuma ye a y'a yira ka fɔ ko nin ko in kɔni bɔlen a kɔrɔ o tɛ k'a yira ka fɔ ko Mali kalataw yɛrɛ bɛna bɔ a tɔgɔya la ko foyi tɛna bɔ date fɔlɔ min kɔni fɔra ko o tɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ la wa min yɛrɛ kɔni kun ye olu ka transition kɔni dan ye n'olu kun ye wagati min fɔ ko transition kɔni dan mina ko ye ko fana tɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ la nka ko ni gɛlɛyamisɛnninw kɔni yera la an bɛ wagati min na ko bi k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ walasa Mali kalataw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ Niger chef d'état major ale kɔni nana tile fila bɔlen na Mali kɔni na. Ayiwa kibara minnu sera ma koɲa la olu y'a yira ka fɔ ko Mohamed Bazoum ale kɔni y'a ka finitugu ka ɲɛmɔgɔ bila ka na bɔlen la Mali la wagati min yɛrɛ la Niger ni Mali kɔni fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ani wagati min na ni Mohamed Bazoum ale y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la k'a yira ka fɔ ni Faransi finitugu n'u olu kɔni taara ka bɔ Mali la kɛrɛnkɛrɛnna Gawo kɔni bɛna minɛ banbagatuw kɔni fɛ n'o yɛrɛ fɔli ni sisan cɛ ni a bɛ kalo 8 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ sabula Faransi finitugu olu kɔni y'u ka kasa cɛ ka bɔ Mali kɔni na a bɛ kalo 8 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ nka an bɛ wagati min na bi Faransi finitugu olu kɔni tɛ yan wa Gawo yɛrɛ kɔni ma minɛ Gawo yɛrɛ kɔni ma minɛ banbagatuw kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔna la min ye Niger kɔni chef d'état major ale kɔni nana bɔlenya k'a yira ka fɔ ko min ye Sahel kɛlɛ kɔni ye olu y'a yira ka fɔ ko hali ni Faransi tɛ i ka jamana kɔnɔ k'i bɛ se ka banbagatuw kɛlɛ sabula ko an bɛ wagati min na bi banbagati kɛlɛ kɔni waralen don kɛrɛnkɛrɛnna ni yɔrɔ kofɔlen na nka ko u ka jateminɛw na ni an y'a ta ka lajɛ Mali ale ni Burukina Faransi tɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na nka olu kelen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka ni banbagati ninnu kɔni kɛlɛ nka Niger ni Faransi yɛrɛ dagalen kɔni bɛ yen nɔ a yirala ka fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen min ye banbagatuw ye u ye waleya dɔ ta ka ɲɛsin Niger finitugu kɔni ma ni finitigi 70 ale ni kɔ olu fatura wa u ye finitigi dɔw kɔni minɛ k'u bolo siri k'u ɲɛ siri ka taa n'u ye u selen yɔrɔ dɔ la ka olu fana bɔnna u ni la o de hukumu na ni ale yɛrɛ kɛra dusumango ye ka ɲɛsin Nigerkaw ma n'u wulila ka wuli k'u jɔ ko min ye Faransi ye ko ka taa ka bɔ Niger Mohamed Bazoum ale yɛrɛ ka jateminɛw kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko ja ni farafin jamanaw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye u bɛ se ka banbagatuw kɛlɛ ani n'a ma kɛ ni Faransi ka dɛmɛ o de hukumu na ko maa caman bɛ k'a bisigi k'a yira ka fɔ ko a y'a ka chef d'état major kɔni bila ka na Mali la walasa ka na dɛmɛ ɲini colonel Assimi Goïta fɛ an bɛ banbagati kɛlɛ min kɔnɔna la walasa u bɛ se ka ban cogoya min na sabula bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kalama Mali ale ni Burukina ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔni na olu kɛra sababu ye ka banbagati caman kɔni gɛn ka bɔ u ka frontières kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye kalan kɔni hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko kɛnyɛrɛye kalanso olu kɔni ye dɔgɔkun kelen baarabila kɔni daminɛ bi tɛnɛn don ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirala ka fɔ ko école privée n'u ale ye kɛnyɛrɛye kalanso ye olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko bi tɛnɛn n'o ye mars kalo tile 13 ye ko ka taa bila juma la mars kalo tile 17 kɔnɔna la ko olu kɔni bɛna dɔgɔkun kelen baarabila kɔni kɛ ayiwa ko o baarabila yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔn wɛrɛ fɛ o de ka fɔ ko u ka juru dɔ kɔni bɛ gouvernement na o de ye ka fɔ ko u bɛ école den minnu bila ka taa olu ka kalanyɔrɔ la ko olu ka kalan place kan ka sara ayiwa ko an bɛ wagati min na ko bi ko san 2021 ale ni 21 o wari ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ma sara ko tuma caman olu bɛ kumaɲɔgɔnya dayɛlɛ ni gouvernement nka u tɛ u ka kumaɲɔgɔnya jaabi ko u ka sɛbɛn laban yɛrɛ cilen gouvernement ma walasa u bɛ se ka kumaɲɔgɔnya nin ko in na k'o kɛra mars kalo tile 9 tɛmɛnen in na ko nka ko gouvernement yɛrɛ ma kala dɔw ɲini ka tɛmɛ n'a ye ko wa ko gouvernement ka kuma kɔnɔna la u ye cahier de charge dɔ kɛ ka yira ka fɔ ko min ye san 2023 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya kalo 3 fɔlɔ ninnu na
ko uga waru bela musaka fenfe bula ku ba bela jelen sara ko ga ambi wakati mina ko bi ko foi masara oro kumna ni ma ko fole nuni ala nyini ko ulu be nale dogo kunkele barabla konna ko ni dogo kele kono na ni ministry mi sigile be kalango kono na la ni amawulika uluka la nyini koni sabati ko ubinale barabla kuda fana damene aiwa alibi kalango okum kono na la ama se fa ka se ekai ayira ko ko kai chama che kalanso mbe no ni utogo e lycée dugolo konare ko yen karamogo fana be barabla kuda konna aiwa kibara mun sira mawuli ayira na ka fo ko ekai kerengena uluka karamogo ka akanyini jekulu mbe no uluko ni sebembo ka ayira ka fo ko bi tenado mi marsi kalo klita an sabai ko fo wata bla tumamina ugalla nyinu sabarira ko uluko ni be barabla konna aiwa uluka barabla in koni maso do refa udi ka fo ko kay mi ye école so bay ni as chama se kalan sodo ni o lycée public bay kele me kay ko o gestion koni kagele ko sobere sabla ko karamogo be baraka ni la kala mi oteno ani karamogo be usigi sigilam ka ote u karamogo bulu ani mi école don ka nyagan ko fana ye ko ni yerateno wa ulu karamogo fana be do nyagam kono ni mamu blane do ko nya kuna ko o bara fana te ka ke usagula ani papier jema me di karamogo ma uga examen 7 ka kan ka di école do ma ko o papier yere fana te uga kalansola ore kumna ko ulu kono wulendo ko jo usenga ulu ka la nyini e fin ni koina ulu ba bela jelen fo ko mi e kay conseil de cercle no o jolendo ulu ka école ko musaka kan fo ulu ka fere bela jelen ke ulu ka la nyini sabati ko sabla ko amadam ne bila ko kamini san chama ulu kon mes do e classe kono wala sa o biseka baraka to gamina kudai ko ore kumna so made na ulu kon keleno ka fo ko ulu bina barabla kudai kon ke ko unana ni mi papier jema in carton durier ko di ulu ma wala sa o biseka baraka na nga ko ulu ya jetemine no o carton duri ale kon be songa dan klefla bara ma sabla mi lycée public du kono kolane ale lycée bay ni o golden chama ba kono la nugo umna baraka ni papier koni carton duri abe dan klefla bara ma o do kumna uya nyini ka fo ko utuna maga papier na uyela nyini fenfe fo abela jelenga sigi singa wala ube soro ka don classe kono ka baraka kalandon kono kuna ko sabla ulu mena troko la ugala nyinu koni nofe ai wa ambalima unine koni kui anga bidon kibaru ka dokuluka oni chi akoko dola afande